bisimila yi malaktiga don kibaru kenega bi kibaram bambulu ga dakulu kan o de ga fɔ an sungo ayira ga fɔ ko pangulu do kɔni ye mugu dɔ ci kulu kɔni dɔ sanfɛ ayiwa kibaram sera ma olu y'a yira ga fɔ ko décembre kalo tile 26 kɔnɔna la bura komini de ni ale yɛrɛ bɛ an sungo mara la ko pangulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni taara mugu jugu dɔ ci yen kulu dɔ kɔni na ayiwa an b'a yira ga fɔ ko ni pangulu kɔni kelen ka nin baara kɛ a ye mugu in ci fo siɲɛ 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ayiwa ko ni pangulu in kɔni kelen ka ni mugu jugu in kɔni ci ko a ma se ka dɔn pangulu suguya min kɔni ye ni baara in kɛ wa min yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni a sɔrɔ ni pangulu in ka baara senfɛ ni tiɲɛni kɔni bɔra la olu kɔni ma se ka dɔn nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gabriel Touré ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye ko ye ɲɛnajɛkulu maaw kɔni tun ye tile 4 baarabila sɛbɛn dɔ kɔni da ko o baarabila in kɔni tɛna bɔ tuguni ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko Gabriel Touré ɲɛnajɛkulu maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye comité du syndicat national de la santé ko olu kɔni ni gouvernement ye sigikafɔ dɔ kɛ sigikafɔ kɔnɔna la n'u kɔni ye bɛnkan sɔrɔ u ka laɲiniw na ayiwa an b'a yira k'a fɔ min yɛrɛ ni ma kɔfɛlen ninnu ye n'o ye Gabriel Touré ɲɛnajɛkulu maaw ye olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna baarabila dɔ kɔni boloda kabini décembre kalo tile 10 kɔnɔna la ko n'o baarabila bɛ taa fo tile 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ o kumune kɔnɔna la ni ma kɔfɛlen ninnu ani ministre min sigilen bɛ kɛnɛya koɲa kunna ni olu kɔni bɔra ka kuma ɲɔgɔnya walasa u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ u ka laɲiniw na ayiwa ko o kɔni kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la ko laɲiniw dɔw kɔni sabatira i n'a fɔ ko min yɛrɛ tun ye Gabriel Touré yɛrɛ kɔni dɔgɔtɔrɔso kɔni ladon cogo ye ɲuman ye ko fura bɛna sɔrɔ la ko min yɛrɛ ye Gabriel Touré ɲɛgɛn wɛrɛ ye n'olu tun ye laɲini fanba dɔ ye ko o baaraw kɔni bɛna kɛ walasa ɲɛgɛn bɛ se ka dilan cogoya min na maaw bɛ se ka u mago kɛ ko baara ninnu bɛ ban ka bɛn ni san 2020 kɔni janvier kalo ye wa min yɛrɛ ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna ani a kɛrɛfɛla ko olu labɛn ani ka ladon ɲuman kɔni k'o la ko baara ninnu bɛɛ bɛ labɛn ka bɛn ni san 2020 marisi kalo kɔni ye wa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya min yɛrɛ ye k'a fɔ ko Gabriel Touré morgue ni o ye sugu dayɔrɔ ye ko n'a kun yira k'a fɔ ko yen yɔrɔ kun tiɲɛnen don kosɛbɛ ko o fana baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn ni min yɛrɛ ye san 2020 kɔni kalo 3 fɔlɔ ninnu kɔni kɔnɔna ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ekɔlidenw ka ɲɛnajɛkulu min bɛ yen ni an b'a fɔ o ma AM olu kɔni wulila kunun ka wulikajɔ dɔ kɛ min yɛrɛ ye k'a fɔ ko kabala sira k'o kɔni tigɛ ka sababu kɛ sirabakan kasara kɔni cayalen don ekɔlidenw na ye ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kunu décembre kalo tile 26 kɔnɔna la min yɛrɛ ni makofɔlen ninnu n'o ye sanfɛ kalanso maaw ye olu kɔni wulila ka kabala sira kɔni tigɛ ayiwa ko nin sira in yɛrɛ kɔni tigɛli kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko min yɛrɛ ye kabala ye ni sanfɛ kalanso dɔ bɛ yen nɔ ko o sira in kɔni na ko ekɔlidenw ka sirabakan kasara kɔni cayalen don yen kosɛbɛ ko kabini ni sanfɛ kalanso in kɔni dayɛlɛnna san 2017 kɔnɔna la fo kana se bi ma ko ekɔliden hakɛya min sara ni sira in kan k'a ka ca ni ekɔliden 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko ani ekɔliden karamɔgɔ fana dɔw kɔni fana ni tora la ayiwa o hukumu de kɔnɔna na ni makɔfɔlɔ ninnu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira ko sabula ko min yɛrɛ ye nin sirabakan kasara ninnu ye ko u kun tɛ dɔwɛrɛ ko kamiyɔnbaw de bɛ nin sira kofɔlen in kan ko tuma caman u kɔni bɛ ekɔliden caman kɔni bɔnɛ nin na ayiwa o de hukumu kɔnɔna na ni makɔfɔlɔ ninnu kɔni bɔra ka jira k'a fɔ ko min ye gouvernement ye ko a ka wuli a ka labɛn dɔw sabati ko walasa don n'a nataw ekɔliden minnu bɛ yen nɔ olu n'u bɛ se ka kisi cogoya min na ko sabula ko nin kɛwale ninnu bɛ ka kɛ kabini wagati jan ko min yɛrɛ ye gouvernement ye ko a tɛ ka wuli k'i da don nin kuma in na wa a tɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa nin kɛwale ninnu bɛ se ka dabila cogoya min na nin yɔrɔ kofɔlen in na wa ko don n'a nataw la ko olu kɔni bɛ ko wɛrɛw kɔni boloda walasa nin sirabakan kasara ninnu bɛ se ka dabila cogoya min na ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko ekɔliden 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ni tora nin sirabakan kasara in na ka tugu ɲɔgɔn kɔ ko o bɛɛ n'a ta ko maa si ma wuli ka olu dɛmɛ wa ko gouvernement ma foyi kɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ nin sirabakan kasara ninnu na cogoya min na o de tun ye olu kɔni wulukun ye ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulukoro mara la a yɛrɛ k'a fɔ ko sumaya bana ye maa minnu minɛ ko o bɛ taa maa 1200 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko décembre kalo tile 24 kɔnɔna la min yɛrɛ ye Kulukoro dɔgɔtɔrɔso maaw ye olu ye sɛbɛn dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ ko sumaya bana ye tiɲɛni min na don u kun ɲinan san kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la novembre kalo tɛmɛnen ko o bɛ taa maa 1200 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la wa ko o maa 1200 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la
ko wa ko o ma ba kelen ni 200 kɔnɔna ko a yirala k'a fɔ ko ma 8 kɔni bɛ yen nɔ olu ni tora ni banakisɛ in sababuya la ani min yɛrɛ ye ma 61 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni olu ka sumaya ma juguya kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la ni makofɔlen ninnu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko min ye bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ k'i kɔlɔsi sumaya bana la ko sabula k'an bɛ wagati min na ko bi ko soso kɔni bɔlen don kosɛbɛ ko ni soso dun bɔra kosɛbɛ ko o de bɛ na ni bana in kɔni ye ka caya o de hukumu na ni makofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ min yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ye ko ka sange sulen sosofagalaji la ko o kɔrɔ dali kɔni matarafa kosɛbɛ walasa maaw bɛ se ka kisi ka bɔ ni banakisɛ in kɔni ma cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruya ka da o tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la